Salam alaikum an balima mali an b'aw fo k'aw barikada balimakɛnaw denkɛ don an marasila juri chercheur ka Cheikh Tiami Aidara fo sirifukɛ ala sɔn kabako fura la fura min n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi yɛrɛndimi sirifukɛ ka numéro 78 78 03 k'an ka belebele fo n'o ye Cheikh Lasana Kanɛ belebele dalen bɛ Segu halisa k'a kan dɛmɛ ni duwawu ye tɛmɛnen kɔ ka Mali dɔnnibaga n'a karamɔgɔ bɛɛ fo Dr Alaye Bokum a ka foli bɛ yan Segu Tunkara a ka foli bɛ yan faso jɔla activiste fara a politicien o bɛɛ ka foli bɛ yan donc an bɛna bɔ ka don sujet dɔ kɔnɔ bi an ye kuma dɔ mɛn bi n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ minnu normalement n'u ka kan ka transition dɛmɛ an nana ka na propos dɔw mɛn a propos a bɛ an dabali ban an bɛ wagati min kɔnɔna la a propos a kuma ti dɔwɛrɛ ye ko gouvernement ko plan tɛ u bolo ko ni plan t'u bolo ko n'u tɛ se k'u ka taa ka bɔ yen ko gouvernement wɛrɛ ka na ko parce que ko gɛlɛya min bɛ yen k'u tɛ ka se ka plan proposer transition dɛmɛbaga dɔw de bɛ ka nin fɔ bon o de la ne bɛ n yɛrɛ ɲininka o bɛ ka nin fɔ wagati min na n'a y'a ta k'a lajɛ kunun dɔrɔn an kɔrɔ mɔgɔ dɔw bɔra ko M5 tilala fila ye ko gouvernement ka taa ko premier ministre tɛ ka se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan an bɛ bɔ min kalama an bolo mɔgɔ minnu fana n'u bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka transition dɛmɛ dɔw fana b'a la ko plan tɛ gouvernement bolo ko gouvernement ka taa a y'a jateminɛ nin période au même moment nin kuma kelen de bɛ ka bɔ yen yɔrɔ la alors que an bɛ ɲinɛ min kɔ nin gouvernement ye baara min kɛ nin plan tun tɛ gouvernement in bolo wallahi an kun tɛ se yan n'i y'a ta k'a lajɛ jamana min b'i to embargo kunna embargo de dara Mali kan a bɛ ka se ka armement san a bɛ k'a ka fonctionnaires sara a bɛ ka kɛlɛ kɛ sirasiw ka prime tɛ ka tigɛ gouvernement min sera k'o kɛ fo ka na bila bi la n'i ko ko plan t'o gouvernement bolo i kɔni i y'i da sago de fɔ o tɛmɛlen kɔ tuguni n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ janfa dɔ kɔnɔna la Ivoire ka sirasiw minɛlen bɛ an bolo Côte d'Ivoire bɛ k'an ka baara baden saboter an bolo bila côté Alassane bɛ k'an ka baaraw saboter an bolo kurantigɛ gɛlɛyaba Côte d'Ivoire de bɛ ka saboter est-ce que vous voyez n'o ye Alassane ye an ka peuple ivoirien ma o baaraw bɛ ka kɛ i m'a ye o de la gouvernement y'i teliya ni plan t'a bolo gouvernement y'i teliya ka na ni groupe ye pour que Ivoire Alassane bɛ ka chantage min k'an na an kana céder o la jɔn bɛ se k'a fɔ ko plan tɛ nin gouvernement bolo n'i y'a ta k'a lajɛ o tɛmɛlen kɔ nin gouvernement n'i y'a ta k'a lajɛ embargo ni fɛnw binna an kan a taara engrais commander Russie a taara farine commander Russie n'o ye blé ye ninnu bɛɛ ka kan ka na an ka jamana kɔnɔ a taara terrain commander nin baara ninnu bɛɛ bɛna le mais ninnu tɛ teliya ko ye u bɛna dɔɔni dɔɔni de hali carburant ninnu a bɛɛ commandera o bɛɛ la an b'a la ko plan tɛ o gouvernement bolo an kana an ta ko gɛlɛya c'est ko gɛlɛya nin dɔ wulila k'an b'a profiter ka gouvernement ka kuma sugu dɔ f'u ma ou bien k'a essayer k'an bɛ premier ministre k'a ka démission demander an ka sabali jamana bɛ gɛlɛya de kɔnɔ an bɛ degun de kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn n'i bɛ Faransi kɛlɛ i bɛ taa nin sira kan u b'i gɛlɛya bil'i kan u bɛ degun bila i kan u b'a lajɛ ka fɛn sugu bɛɛ kɛ ka tension politique k'aw lawuli i ka jamana kɔnɔ ka kɔngɔ la mɔgɔ dɔw y'a fɔ ne malgré CEDEAO y'a ka embargo wuli dɔw y'a fɔ ne ko halisa bi ni Mali chauffeurs bɛ taa Côte d'Ivoire u bɛ gɛlɛya de sɔrɔ ka bɔ ni minɛn ye kana ka bɔ Côte d'Ivoire kana n'a ye Mali kɔnɔna la gɛlɛya b'a kɔnɔna la est-ce qu'il y'a faamu mɔgɔ baden de bɛ k'u fɔ an dun ka minɛnw bɛ deli ka tɛmɛ Côte d'Ivoire fɛ olu bɛɛ ye gɛlɛya dɔ gouvernement mina wagati min na gouvernement ma c'est-à-dire gouvernement mun sigilen tɛ n'a ye ko nin gɛlɛya bɛ na o jɔn mun sigilen bɛ n'a ye ko IBK bɛna taa nin tagacogo la wa ni gouvernement mina wagati min na fo an ka dɔn san kelen ni kɔ tɛmɛna mɔgɔ dɔw bɛ yen olu kun kan ka ɲɛbila baara dɔ kɛ olu ma se k'u ɲɛbila baara kɛ nin gouvernement nana mɔgɔ dɔw de ka baara est-ce qu'il y'a faamu ka o daminɛ ni système min bɛ yen commerçants bɛ ka essayer ka fɛn ta otage la i b'a ye exonération kun bɛ commerçant caman bolo monopole kun bɛ commerçant caman bolo fanga kɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ fanga kɔrɔ de y'a marché ta k'a di commerçant caman ma o bɛ minɛ mɔgɔw la dɔɔni dɔɔni de i tɛ se ka girin k'a fɔ k'i b'o monopole minɛ yɔrɔnin kelen n'i ko k'i b'a minɛ yɔrɔnin kelen n'i ko k'i b'a monopole minɛ yɔrɔnin kelen yanni i bɛ tila u bɛ dɔ fara gɛrɛntɛ kan i ka jamana bɛ firi a bɛ bin gouvernement bɛ k'i adapter plan na a b'a kalama gouvernement ye délégation dɔ bila ka taa Guinée a kun ye mun ye ka commerce renforcer ani Guinée cɛ u ka port halisa an bɛ se k'a utiliser cogo min na n ko bɛɛ ye fɛɛrɛ de Mali y'a ka ministre 5 k'u bila ka taa participer Guinée conseil des ministres la o bɛɛ tɛ plan dɔ ye o bɛɛ tɛ fɛɛrɛ dɔ ye
pour que sukaro ko ni fɛn gɛlɛya minnu bɛ pour que an bɛ se ka a gɛlɛya ninnu supporter cogo min na et gɛlɛya fitinin mana bɔ au lieu que an ka peuple la faamu an ka ran souder ka hakilina ni proposition kɛ gouvernement ye an bɛ n'o de kɛ k'an bɛ gouvernement nɛgɛ bɔ ko plan tɛ gouvernement bolo ni plan kun tɛ ni gouvernement bolo san b'a sɔrɔ Faransi ye Mali kɛ a sago ye a bɛn Ala ni kira cɛ ni plan kun tɛ ni gouvernement bolo an bɛ ka maramafɛn minnu sɔrɔ san b'a sɔrɔ an m'a sɔrɔ e bandaw ni Moktar Wani ka taa na ala ye kɛ ni minɛn nana mun ni gouvernement ka taa de la an bɛ k'an disi gosi ni armée ni yɔrɔ o yɔrɔ ye i b'a ye k'a fɔ esi y'a faamu armée ka minɛnw a ka équipement a bɛɛ sɔrɔla nin gouvernement ka cadre kɔnɔna de la o tɛmɛlen kɔ hali n'i y'a kuma ninnu ta k'a lajɛ ko gouvernement dɛsɛra a tɛ fɔ ko président dɛsɛra o a bɛɛ ko gouvernement wa a bɛɛ i b'a sɔrɔ a bɛ ka bɔ CNT mɔgɔw de yɔrɔ la est-ce que vous voyez et CNT ye mesure jumɛn ta ne bɛ malidenw ɲininka o CNT ye mesure jumɛn ta pour que ka na ni nɔgɔya ye n ko CNT bɛ se ka loi ta an ka fɛn dɔ dɔn initiative des lois Mali kɔnɔ ça appartient au gouvernement et au parlement est-ce que y'a faamu gouvernement ta ye projet de loi ye et CNT ta ye proposition de loi CNT nana ni proposition de loi jumɛn la loi est-ce que y'a faamu la loi sur les monopoles CNT bɛ se ka loi modifier o est-ce que vous voyez Mali code minier filɛ nin 10% m'o de sɔrɔ dugu jukɔrɔ nafolo la pourquoi CNT yɛrɛ tɛ proposition de loi kɛ ka loi ta ka modifier pourquoi attendre tout du gouvernement nana o b'u k'u se kɛ est-ce que vous voyez gouvernement natɔ ni kun y'a fɔ mɔgɔ min ye ko embargo bɛ bi an ka nin cogo la est-ce que mɔgɔ kun bɛ da la donc an k'a dɔn ko baara kɛra an ka gouvernement fo k'a féliciter a bɛ ka effort min kɛ k'a ka budget réduit de combien de pourcents gouvernement y'a ka budget ministre u tɛ taa mission na est-ce que y'a faamu u ka voyage dɔgɔyalen don u ka carburant u ka ticket u ka mobile nin bɛɛ dɔgɔyalen don pour que ka wari économiser k'a bila armée ka bolo kan an bɛ k'an disi gosi ni minɛn ye bɛɛ b'i disi gosi ni fierté ye mais gouvernement bɛ ka effort min kɛ an ka kɛ hɔrɔn ye an ka sɔn ko effort ninnu dɔn donc n'i ko ko plan tɛ gouvernement bolo wallahi mɔgɔ b'o fɔ a tigi a y'a da sago de fɔ sinon gouvernement bɛ k'i se kɛ a bɛ ka plan ni stratégie baden ministres taara Guinée a bɛɛ kun ye lafiya da ni nɔgɔya da kana c'est-à-dire ministre dɔw taara Togo fɛnɛ a bɛɛ kun ye an bɛ se ka lafiya ni nɔgɔya la na ni embargo wililen de nin kɛra a ye fɛn dɔ jateminɛ an bɛ ka piéger de embargo kɔnɔ an ma nin gɛlɛya ye an bɛ ka gɛlɛya dɔ ye an m'a ye embargo kɔnɔ embargo wililen dɔrɔn a bɛ ka nin gɛlɛya bi an kan wa a bɛ ka bi an kan waati min na a y'a jateminɛ tension b'a ni Côte d'Ivoire cɛ a t'a dɔn k'a fɔ ko dɔ de bɛ yen janfa dɔ de bɛ yen en même temps gɛlɛya min bɛ actuellement a bɛ ka bɔ diɲɛ kɔnɔ de c'est-à-dire Russie ni Ukraine ka kɛlɛ conséquences c'est énorme n ko Faransi n'i y'a ta k'a lajɛ tulu sɔrɔli ka gɛlɛn Faransi yɔrɔ dɔw la Macron sɔrɔli ka gɛlɛn an b'a bɛɛ kalama an kana taa nin turu da gouvernement ko i bɛ se k'a fɔ ko premier ministre commande ye mais k'a tɛ baara kɛ wallahi o tɛ tiɲɛ a bɛ baara la est-ce que a bɛ k'a kɛ cogo min na i tɛ politicien sɔrɔ Mali kɔnɔ i tɛ mɔgɔ sɔrɔ Mali kɔnɔ min bɛ se k'a kɛ i n'a fɔ a bɛ k'a kɛ cogo min na donc an kana kuma fɔ o de la hypocrisie man ne o de la mɔgɔw b'a fɔ k'u tɛ ne ye mouvement caman na ne tɛ don hypocrite ka mouvement na est-ce que vous voyez c'est-à-dire n'an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ n'an bɛ jamana dɛmɛ an k'a kɛ tiɲɛ kan mais an kana jamana dɛmɛ gɛlɛya fitinin dɔ bɔra yen dɔrɔn au lieu que an ka o gɛlɛya fitinin corriger dɛ an bɛ wuli ka n'a k'a tɔ bɛɛ la an bɛ wuli a bɛɛ a si ma ye gouvernement ka démissionner donc gouvernement ka démission i b'a sɔrɔ o de bɛ caman arranger mais ni Ala ni kira sɔnna ni gouvernement tɛ démissionner o de la ne embarrassé la ne jigi bɛ peuple de kan peuple de bɛ nin gouvernement dɛmɛ sinon peuple ka n'i jigi da ko leader bɛ na gouvernement in dɛmɛ peuple tant que gouvernement bɛ ka aw sago kɛ aw de bɛ se ka gouvernement dɛmɛ ka gouvernement soutenir ka gouvernement ka baara kɛ moi je n'espère rien pratiquement voilà de personne parce que n'an bɛ taa an bɛ se bɛɛ hakilina nin bɛɛ ŋaniya bɛ yen salamu alaikum Ala ka bɛɛ sara i diinɛ ni ŋaniya la mɔgɔ bɛ ka faso jɔ tiɲɛ kan Ala k'i sara i diinɛ ni ŋaniya la mais n'o ka sɔrɔ mɔgɔ bɛ ka essayer k'a bɛ faso in la bi Ala k'an ka min kɛ Ala k'o kɛ salamu alaikum